an filɛbagaw ani an lamɛnbagaw cɛw ani musow denmisɛn ani maabakɔrɔ aw bɛɛ lajɛlen aw ni sɔgɔma bi ye tarata ye avril kalo tile 2 san 2024 sunkalo ale tile 23 o ye bi ye an bi bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn sɔgɔmada in na wolofaw fɛ yen donba bɛ yen bi maa minnu sera kɛnɛ kan an na dɔ fɔ olu la anw yɛrɛ ka président n'o ye colonel Asimi ye ale y'i wasa don Maliki Jawula ani Ablaye Diop ka taa fara président yɛrɛ ka maa min bɛ n'o bɛ ɲɛsinnen don a ka Mali ni jamana wɛrɛ cɛ sira ɲɛnabɔ kow ma a ka kuluba olu taara anw dɔw kɛlen don k'u dafa ye keba a tɛ k'an kɔ dɛ naduma ju tɛ ji ye de an bɛ yen jamana caman kan ka ye kɛnɛ kan an na dɔ fɔ o la an bɛna ji da kuma dɔ sɛnɛ ka keba sɔgɔmada in na Alpha Umar Konare le 8 juin 1992 a ye kalikan min kɛ n'an b'a fɔ ma ka investiture don a ye kuma min fɔ an na o fasiri bamanankan na mɔgɔ ka se k'o faamu Alpha ka livre ba in b'anw bolo yan a tun ye anw jigi ye Mala y'anw jigi ye Iba y'anw jigi ye donc kɔni n'an mago bɛ président ka document kɔni na kɔni an tɛ se ka dɛsɛ o la dɛ keba fo n'an yɛrɛ ko k'an t'a fɛ sa dɛ sinon livre dira an ma fo livre 2 président ka discours faralen ɲɔgɔn kan k'olu d'an ma ka tila ka dati baw Mali koba minnu kɛra Mali kɔnɔ ni dɔw b'u sigi k'u lakali komi n'a sɔrɔ a kɛra olu yɛrɛ ɲɛna k'a sɔrɔ walifɛn fɔ don u tɛ sɔn k'a bɔyɔrɔ fɔ olu caman k'olu di an ma Amara n'an tilar'o la ko kura dɔ de bɛ Bamakɔ sisan dunan dɔw b'anw fɛ yan olu de bɛ maaninfin minɛ ka t'i bila so kɔnɔ ka tila ka fɔ k'i ka wari di ale Alpha kelen fɛ yen gardi dɔ o ye sonyɛni kɛ o bilara san 10 kaso la wa a bɛ baara kɛ fana président fɛ yen ale tun b'a fɛ ka taa ni wagande ye koyi wari an bɛ dɔ fɔ o la n'Ala sɔnna a ma o ye an donkan ye sɔgɔmada in na diɲɛlatigɛ ko o ko n'i b'a kɛ a dɔn k'a fɔ k'i bɛ maa wɛrɛ bɛɛ keba jaw bɛ nin panga turu bɛɛ la ja transition yɛrɛ dɛmɛbaw anw t'u dɔn donsokuntigiw de ye weleli kɛ kunu ko an ye ŋɔni bɔ u sen na k'an kana to maa si kana ni furancɛ fanga in a tɔ k'u bɛna na gabakuru d'an ɲɛ i bɛ yɔrɔ jalo dɔn cɛkɔrɔbanin a ka foli bi yan sɔgɔmada in na saran yɔrɔ ngɔnifɔ yɔrɔ a ka foli bi yan sɔgɔmada in na min ye jalo ye IPR la donsokuntigi don a ka foli bi yan Tobancini ka bɔ Ngurala a fana ka foli bi yan min ye kɔntɔrɔn Sedu ye k'a jara ka bɔ Ngomi an ye foli ye keba wa an ye bonya fana ye franchement u ko olu ni maa si tɛ sira la min bɛ jamana lafa ani olu ye min ye min bɛ senna an ka continuer n'an ka baara ye keba an fana b'u fo kanu na ja maa caman de bɛ YouTube kan Amara t'u ye Amara i ɲɛ man di dɛ ninnu bɛɛ b'i ka YouTube de sanfɛ koyi olu ko k'olu ye baliku ye olu kɔni ni Facebook kɔni o kɔni olu t'o la tuguni Jalo ale bɛ Kulukoro de keba bɛna taa Jalo fɛ yen cɛw bɛ dugu in kɔnɔ koyi y'a mɛn transition a taara yɔrɔ dɔ de la o k'an k'an ka baara kɛ ko hɛrɛ bɛ si a bɛ tile Ala ta kɔfɛ n'an y'olu fo laada la an tɛ ɲinɛ an yɛrɛ ka coordinateur de chef de village kɔ dɛ n'o ye Sedu Sangare ye cɛkɔrɔba ɲuman k'an b'a fo nin waati in na commune 6nan kɔnɔna na a n'a a dɛmɛbagaw bɛɛ lajɛlen k'an b'u bɛɛ lajɛlen fo n'an bɔr'o la an tɛ ɲinɛ Bayibakɔ mairie district kɔnɔna na a n'an terikɛ n'an dagawuli n'o ye Sori Kɛmɛso ye
k'ale fana fo Jaba Sidibe ni ale bɛ Salakaw ka sigi la le génie l'incontournable Thierno Umar As Diallo tiɲɛ yɛrɛ la Ala y'a ta k'a ye koyi cɛ keba kana to maaw k'i wele k'a sɔrɔ Ala bɛ se k'i wele i bɛ kuranɛ dɔn wa kuranɛ gundo o de bɛ Thierno As bolo maaw bɛ mɔgɔw ye o t'u dɔn e yɛrɛ filɛ nin ye e tigɛlenba de don ne na k'a sɔrɔ n bɛ se ka ngulugulu sa ka Amara a kana to k'aw tulonkɛ na sisan dɛ yɔrɔ a ɲɛ bɛ kow la n'aw fɛn n bɛ da tunu aw la dɛ Ala ka sababu ɲuman k'an ye an ka imam n'o ye Udu Kone ale kun taara taamala Pointe Noire kaw fɛ yen a taara sunkalo tile 20 fɔlɔ kɛ a seginna ka na a nana an sɔrɔ hɛrɛ ni baden na an b'a fɔ k'a Kone k'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen fo an ka misiri n'o ye misiri salami ye 13e arrondissement kɛrɛfɛ k'a bɛɛ lajɛlen fo an ka misiri welela n'o ye Gino ye Usman an b'a fɔ k'a wale ɲuman dɔn sabula ale fana bɛ tariku ni fɛnw caman d'an ma min ye tafsiru ninnu ka taa se wajulu ni aw yɛrɛ ka kuma fayidaw ale b'olu caman d'an ma an b'a fana fo sunkalo in kɔnɔna na an tɛ ɲinɛ an ka cɛkɔrɔba kɔ n'o ye El Hadji Umaru Sumare an b'a fana fo yan ka Sanfili Baba fo Baba Sila ani n yɛrɛ terikɛ ni dagawuli n'o ye El Hadji Uwezu Kunta ye kɛba an b'ale fɛ juma o juma san kalo 12 ni selidon bɔra la Uwezu bɛ sunna kɛba Ala k'a ɲɛ ka d'an ma bani maaw ye n ka ko tiɲɛ Ala m'a dilan de sɔgɔmada in na komi n'i da don politiki la o ɲiɲaɲi ka ca mais ne kɔni bɛ fɛn kelen kɔni fɔ mɔgɔw ye minnu ye déclaration kɛ u k'a liste mara dɛ u k'a liste mara ka ɲɛ n'a fɔra don o don k'an tatɔ filɛ kalafili la u ka tila k'u mɔgɔw ta yɔrɔ jateminɛ minnu ye liste kɛ kɛba liste in mara i ɲɛ bɛ liste min na bɔlɔlɔ k'a mara i b'a fɔ ko ne y'a f'i ɲɛna yan n'a hali sini ni transition mɔgɔ ko ko élection ye sini nin tɔn in de pere bɛ ci a bɛ tila k'a fɔ ne ɲɛna mɔgɔ bɛ taara yɔrɔ min o de la bi u m'a faamu quoi u ni maliyɛnw de ka kuntilenna tɛ kelen ye maliyɛnw ko mun bi keba maliyɛnw ko ka kuran ɲini ka di u ma parce que baaraw bɛ ka tiɲɛ baarakɛlaw bɛ ka tiɲɛ hali sunkalo ɲɔfolon yɔrɔw ni ɲɔsi yɔrɔw olu bɛɛ y'u ka kɔlɔlɔ sɔrɔ kurantigɛ la maliyɛnw mago b'o de la lakana ka sabati maaw n'u bolominɛnw jamana bi min tununnen don yɛrɛ pewu ni faama ni fantan bɛɛ b'a fɔ i da la o ye wari ye mun ye wari tunu maaw sirannen don mun bɛ ka maaw siran dunko juguya ni yuruguyurugu kɛlɛ min daminɛnen don bɛɛ bɛ k'i poro i tanni kan salon ɲakuma y'a sɔrɔ e ye sukaro bɔrɔ joli sɔrɔ ɲina minnu yɛrɛ bɛ sukaro d'e ma ne yɛrɛ taara d'olu ma a ka d'olu ye n ko in falenna de Amara a yɛlɛmana de koyi an bɛ dugawu de kɛ ne b'o de fɔ aw ɲɛna tuma bɛɛ mini min b'aw bolo aw kana jɔ o la o de y'i ta ye i ɲɛ bɛ fɛn min na e bolo ne b'a fɔ ko ne yɛrɛ kɔni ne tɛ foyi la ja o dɛ o minɛ ka ɲɛ bani Ala bɛ belebele d'i ma o ye limaniyaba de ye Amara sɔgɔmada in na kunu dɔ nana an nɔfɛ an taara an ɲɛ da baji kan n y'a fɔ cɛ n ko n'a bɛ to ka na a kana sɔgɔmada fɛ tileganfɛ ko ninnu sanama man bon ne ma dɛ an ye ji k'an kun kan a ka bon ni baji yɛrɛ ye ale kɛlen bɛ ka gilasi dilan a ka furuko a ka El Capone kɔnɔna na ne ɲɛ t'o la ne b'ale nɔfɛ tibi jaba tibi ne bɛ ka wɔsi fo ka n ka fini bɛɛ ɲigin ka tila ka n'i jɔ ne ma ko n y'a faamu n ko n y'a faamu k'an ka continuer n ko mini ka continuer an y'an tora a y'i kunbiri dɔ gilasi kuru ni fugula bɛ sin na n ko nin de ye tiɲɛ ye e kunkolo bɛ nɛɛma de kɔrɔla la ne bɛ nɔfɛ girigara giri la ten keba an ka ba n'an ma wuli k'an jɔ ba t'an bolo tuguni dɛ baji ɲinana ma a bɛ ka ja an tɛ kuranko kɛlɛ la jiko kɛlɛ ka jugu a tɔ bɛɛ lajɛlen ye keba anw ka baji de taara ka kɛ sununkun ye diɲɛlatigɛ fɛn bɛɛ lajɛlen bɛ fili ba in kɔnɔ kununko k'a daminɛ pɔn min bɛ quartier Mali la o furancɛ ani kana Balabugu pɔn na anw ye fɛn y'an ɲɛ na ni maaw ma wuli k'u jɔ
don dɔ la an tɛ ji min Bamakɔ yan bɛɛ lajɛlen sigilen don mɔgɔ tɛ k'a jate minɛ bi dangandaw la mɔgɔ minnu bɛ jɛgɛ minɛ f'i ka taa fɔ ba dumayɔrɔ de la ba kɛrɛfɛla ba dabolo ba fan bɛɛ lajɛlen kɛlen don ɲamatonyɔrɔ cɛncɛn fana bɛ ka yuru ka na min y'a tɔ bɛɛ lajɛlen juguya Amara o ye ba bolo fara minnu ni ba wɛrɛw bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ni maaw bɛ sanu bɔ kɛ olu la u b'a fɔ o ma ko daragasi o kɛlen don ka na ba tɔ bɛɛ lajɛlen ɲagami ne ye ji min ye kunu nɛrɛ kɔ fosi t'a kɔ Badlabugu pɔn ani Quartier Mali pɔn ni ɲɔgɔn cɛ n'a y'i diya i bɛ se ka tagama ka taa ji bɛ ka ja jini min fana bɛ yen o fana o bɛ ka nɔgɔ dan ye yɔrɔ ni maa min taara sutadunu bi i sen la i bɛ ba tigɛ wa o ɲɔgɔnna de bɛ ka kɛ fanɔ in fɛ han n'i y'a ye sɛsu misisu basu ɲamanton bululuju botoliju fɛn sugu bɛɛ lajɛlen a bɛɛ lajɛlen bilayɔrɔ ye ba ye dɔw yɛrɛ a k'u ka ɲamansunungun yɛrɛ ne hakili la mɔgɔ bɛ jamana in kɔnɔ min bilalen don k'an ka ba kɔlɔsi gouvernement fana kan ka wuli ka to ka taa ba lajɛ o tɛ ɲamaw ni fɛnw ye wa k'a daminɛ Badlabugu pɔn na ka taa se Cité du Niger la a b'a fɔ min ma ko Jila Bagani Jean Saint Do o kɛlen don ka Sɛnɛgali o kɔni o y'a tɔ bɛɛ de nɔɔni n'an m'an kɔfilɛ an ka ba la don dɔ la an bɛ siɲɛ ta ji fana nɔfɛ dɛ n'i y'a ye ko anw sigilen don ba b'anw cɛma yan maa tɛ k'i hakili to a la entretien tɛ kɛ baganmɔnaw tɛ se ka fɛn k'a kɛrɛfɛ sɛnɛkɛlaw tɛ se ka fɛn kɛ hali mɔgɔ minnu bɛ fini ko danganda la bi degun bɛ ninnu bɛɛ kan parce que u bɛ fini ko yɔrɔ min mɔgɔw bɛ na dɔrɔn ka na ɲaman to yen sɔgɔma olu bɛ na fɔlɔ de k'o ɲaman de dégager ka sɔrɔ ka baara kɛ mɔnikɛlaw yɛrɛ kɔni ko ko olu u t'a dɔn u b'a kɛ cogo min na yɛrɛ n'i ye jɔ da i bɛ taa sɔrɔ i ka jɔ kɔnɔna falen don ɲaman i y'a bɔ i bɛ ɲaman de bɔ jɛgɛ fɛn fɛn bɛ sɔrɔ a bɛɛ bananen don wa ko ji su dɔ fana bɛ ka na ka bɔ Keɲebayanfan ninnu na o bɛ ka taa don ba wɛrɛw fana kɔnɔna na n t'a dɔn ko sanubɔlaw ka fɛnw nin bɛɛ de bɛ ka ba in tɔ bɛɛ lajɛlen tiɲɛ fantanw ɲɛ b'a la se t'u ye min nana ne nɔfɛ kunun ale tɛ baara la koyi ekɔli karamɔgɔ kɔrɔ de don a ye de suntigɛ dɔ senfɛ a taara munumunu yanni suntigɛ cɛ a ye a lajɛ a munumunu na mɔgɔ minnu bɛ boso daga ninnu na Badlabugu a n'olu kumana olu ko est-ce que ko mɔgɔ yɛrɛ ko les fleuves ont fini yɔrɔ kelen min keba k'o ka ɲi n t'a dɔn palais de la culture directeur kɔni ye jinɛ min bɔ dɛ ale ka yɔrɔ ba kankun o jɛlen o ji ka ɲi fo ka taa se pɔn jukɔrɔla ma o yɔrɔ ninnu maa bɛ se ka baara nka n'o bɔra la wa ayi palais de la culture directeur kan ka foya dɛ musaka ti maa min bolo ka palais yɛrɛ entretenu n'o hakili tora ba kankun na maa kan k'o féliciter aw b'a tɔgɔ dɔn a t'a tɔgɔ ɲini ka diya sini an k'a fo k'a féliciter ma k'a ka baara ka ɲi Seku Disa b'a dɔn yɔrɔ sinon an bɛ énergie ko kɛlɛ la ni jiko kɛlɛ daminɛna o bɛ sɔn ka juguya sɔgɔmada in na an bɛ fɛ ka nin fɔ maaw k'a dɔn k'a fɔ ko an ka baji ba joliba min bɛ tɛmɛ Bamakɔ a bɛ danger la an kɔni ye fan min ye wa keba min ka jugu fantan ka so ti ba tintin kan dɛ faamaw de kɛlen ka taa so jɔ ba tintin kan wa u ye o ba tintin kelen in koko kɔfɛla min bɛ bɛn baji ma u y'o k'u ka ɲamanbɔnyɔrɔ ye Ablaye Jɔnbana palais de la culture directeur k'an b'a fo n b'a dɔn non n bɛ Jɔnbana dɔn an b'a fo a ka yɔrɔ ka ɲi badabolo yɛrɛ i bɛ se k'ale ka ji soli k'i su tigɛ n'a ye nka n m'a fɔ n y'o kɛ dɛ a kɔni yɔrɔ cɛ ka ɲi a bɛ baara la kosɛbɛ faamaw k'a fana dɛmɛ hali n'o y'a sɔrɔ bɛrɛ t'a bolo a bɛ ka min ni min don a la o cɛ ka ɲi n'u tun ye disa bila nin ko ninnu dɔw kunna san b'a sɔrɔ fini wa min ka jugu
i ye ba labɛn cogo o cogo anw fɛ yan i ye fɛɛrɛ tigɛ cogo o cogo anw fɛ yan i ye kow labɛn cogo o cogo maire bɛ autorisation ni mɔgɔ ma ko ka taa so jɔ ba kɔnɔ nka maire tɛ autorisation ni mɔgɔ ma ko k'i hakili to baji la dɛ o t'olu ka sira ye wa keba faamabaw de ka so jɔlen don ba kankun kan dɛ donc an b'a fɔ ɲɛmaaw ye an ye kuranko kɛlɛ kun k'o degun ye sisan an yɛrɛ bɛ tileko kɛlɛ de la sinon kuran kɔni tɛ tugun tile de bɛ fɛ k'an bɔ baara yɛrɛ la pewu ayi ne ti bɔ bi o maa si kana hali ni maa ma ne ti taa maa nɔfɛ dɛ ni 10 heures ninnu ni fɛn ninnu tɛmɛna a y'a fɔ dɔrɔn ko an bɛ baara la kɔnɔna na yan cɛw kebaw b'a kunu tile dɛ a wa u b'a la ko bi ye 44 ye kunu ninnu ye 43 ye surɔ kɔni fiɲɛ duman cira ɔ kuran di maa minnu bolo olu kɔni sir'u ka dukɛnɛw la ani u ka sow sanfɛlaw la o kɔni o kɛra olu ma damu ye wɔlɔfɔw olu fɛ yen sɔgɔmada in na n y'a sɔrɔ américains na investiture day n'o ye fangata don ye den naani a n'a muso fila olu de ka fangata bɛ yen bi n'o ye Basiru Jomayi Jakar Fayi ye u ye invitation bila jamana caman ma k'olu ka se ka taa u ka investiture kɛnɛ kan anw ka furancɛla fanga n'o ye donatɛmɛ fanga ɲɛmaa ye colonel Asimi Goyita ale y'i wasa don cɛjan fila la Maliki Jaw n'o ye CNT ɲɛmaa ye ale ni ministre man ka jamana ni jamana wɛrɛ cɛ sira ɲɛnabɔ ko kunna n'o ye Ablaye Diop ye olu n'u nɔfɛmaw ka fara président yɛrɛ nagakɔrɔmɔgɔ min bɛ Mali ni jamana wɛrɛ cɛ sira ɲɛnabɔ ko ɲɛnabɔ a yɛrɛ kɛrɛfɛ ye o ye an balimamuso dɔ ye olu fana o bɛna bɛ délégation in na ka anw tɔw kɛ k'a dafa hali n'a sɔrɔ avion panna k'a sɔrɔ anw bɛ ka baji lajɛ u kɔni taara keba wɔlɔfɔw fɛ yen bi u ye wele bila maa caman ma dɛ min ye Basiru ka fɛnw na an y'a mɛn k'a fɔ jamanakuntigi minnu bɛ yen ni olu ye kɛnɛ kɔnɔna sɔrɔ ka ban o ye Gambi jamanakuntigi Adama Barrow Umaru Sissoco Anbalo Guinée Bissau Julius Maada Bio Sierra Leone José Maria Neves Cap Vert ni jamana bɛɛ yɛrɛ ye Sénégal ye o min ye Nana Akufo-Addo Ghana Dumbuya Masa min ye Mamadu Dumbuya ye ale fana bɛ kɛnɛ kan ye Mauritanie jamanakuntigi n'o ye Mohamed Ould El Ghazouani ye ale fana bɛ kɛnɛ kan u y'a yira fana k'a fɔ k'olu bɛɛ lajɛlen kɛrɛfɛ fanga ɲɛmaa wɛrɛw bɛ yen minnu ye nɔrɔbilaw ye walima minnu ye furancɛla fanga olu calatigɛ jɛkulu dɔw ɲɛmaa ye olu bɛ kɛnɛ kan Côte d'Ivoire tɔgɔ la min ye Cɔmɔgɔ Meïté Kone ni ale ye Côte d'Ivoire vice président ye ale bɛ kɛnɛ kan maa minnu bɛ yen sa n'olu ye maa mafalenw ye n'olu fana bɛ kɛnɛ in kan ye o ye colonel Maliki Jaw ye Mali CNT Conseil national de transition o président ye ale ye Ablaye Diop Mali ministre des affaires étrangères Moussa Faki Mahamat ale ye Union africaine président ye min ye CEDEAO n'a ka commission baden maaw olu fana bɛ yen Burkina furancɛla fanga o transition ɲɛmaaba o fana bɛ yen ani Burkina ministre des affaires étrangères min ye Nigerkaw ye k'olu fana ka maaw kan ka ye kɛnɛ kan nin jama bɛɛ lajɛlen de kan ka ɲɔgɔn sɔrɔ sa yaasa ka se ka kamalen n'o o ye Basiru ye président Basiru ye k'ale ka fangata baaraw kɛ a n'a kalikasiyɛnw ko baara kun fɔlɔ o bɛ kɛ diɲɛmaa ɲɛna ani maa welelen ninnu o bɛ kɛ yɔrɔ fɛrɛlen na fan filanan n'o ye ka faso ale ka so k'o ta k'o di a ma n'o o ye palais Sénégal palais ye ani min ye Macky Sall ye u b'o o baara kɛ ni investiture banna min ye Basiru ye o mana tɛmɛ ka bɔ yen sa dunan minnu nana ko minnu tɛ sunna k'a n'olu bɛ tilelafana dun dɛ ɲɛmaa ninnu ka sunko de sa comme caméra tɛ kɛ yen a kɔni bɛ programme na parce que dɔw fana tɛ silamɛ ye an k'o fana fɔ a ko la wɔlɔfɔw k'u sigilen don ka ni maaba minnu kɔnɔ k'u nakun don donba kama ko yaasa ka Sénégal k'a yira k'a fɔ ko ani diɲɛmaa bɛ ɲɔgɔn bolo ko n'i ye wɔlɔfɔw ka invitation jateminɛ u sigiɲɔgɔn jamana fɛn fɛn bɛ yen k'u y'a bɛɛ lajɛlen wele Macky Sall ko a yɛrɛ de ye lettre ta a yɛrɛ de ye bigi ta koyi
k'a fɔ karisa ni karisa a y'a f'u kana a y'a to n ka n terikɛ ani n dɔgɔkɛ n'o ye Asimi Goyita n k'a wele n ka Dumuya wele Abdramane Chani ninnu bɛɛ lajɛlen u kana kɛnɛ in kan a ka di n ye a yɛrɛ tilar'o la tuguni CEDEAO a ye bataki ci olu ma Union Africaine ko kɛnɛ min sigitɔ filɛ nin ye k'a b'a to ale tɔgɔ bɛ diya ale bɔcogo bɛ ɲɛ fanga la ko n'o bi kɛ ko diɲɛ kana kɛ seere ye k'a yira k'a fɔ ko min ye Basiru ye ko a ka fanga tacogo k'o ka ɲi wɔlɔfɔw fana ka dugu kɔnɔna na denmisɛnw olu fana kɛlen don ka labɛn caman boloda ka kɛɲɛ ni min ye fanga in ale tali ye min ye baaraw kɛli ye yaasa min ye jamanakuntigi kura ale bɛ se ka baaraw kɛ cogo min Keba ko wɔlɔfɔw fɛ yen ka ban ko premier ministre dɔnna dɛ ko n'Ala sɔnna ma ko gouvernement lisi fana fanga ta bɛ ten de koyi 92 yan an bɛ ka taa investisseur kɛyɔrɔ la tuma min na o y'a sɔrɔ an bɛɛ y'a dɔn ko Yunusi de bɛ kɛ Alifa ka premier ministre ye o bi dɔn n'i ye président kɛrɛfɛ mɔgɔw lajɛ campagne na dɔrɔn i b'a dɔn min bɛ bɔ yɔrɔ min walima n'i ye jɛkuluw lajɛ minnu b'a kɛrɛfɛ minnu ka jama ka ca a ka ca Ala fɛ premier ministre bɛ b'olu ka mɔgɔ la walima mun ye musaka caman bɔ a bɛ taa ten cogo de la ko n'Ala sɔnna a ma baara ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni bɛna kɛ yaasa Senegal ale ka tila ka sira kura sɔrɔ ka baara kuraw daminɛ ko wa ko maaw sigilen don ka min kɔnɔ bi Keba ko o ye Basiru a bɛna kuma fɔlɔ minnu fɔ ko kuma fɔlɔw ko diɲɛ bɛɛ bɛna i tulo ma da ka o de lamɛn n'Ala sɔnna a ma min bɛna bɔ o la wula fɛ an n'o da maaw tulo kan ka kɛɲɛ ni wɔlɔfɔw ka président duurunan Senghor tɛmɛnen kɔfɛ Léopold Sédar Senghor tɛmɛnen kɔfɛ Abdou Diouf tɛmɛnen kɔfɛ Abdoulaye Wade tɛmɛnen kɔfɛ Macky Sall min ye duurunan in ka fangata ye an b'i kɔ maaw n'o ye Fatumata Batory Ɲani ye a ye foli ni tanuni ta ka ɲɛsin Senegal jamanakuntigi duurunan ma min ye son excellence Bassirou Diomaye Faye ye k'a ka fangata don min ye bi ye ko Mali jamanaden bɛɛ lajɛlen b'a fo min ye mouvement an b'i kɔ ye k'u b'a dɔn k'a fɔ ko baara min kɛra Senegal ani olu yɛrɛ ye baara minnu kɛ min ye jɛkulu in ye ko ani Mali tɔn sifin tɔn caman bɛ baara la ɲɔgɔn fɛ n'o ye Pastef maaw ye n'o ye Sonko ale ka tɔn ye k'u jagoyalen don bi ka ni foli ni bonyamatigi sigi ko wa fana k'olu yɛrɛ bɛɛ lajɛlen ka bɔ a la fana an b'i kɔ maaw ko Mali ni Senegal bɛɛ lajɛlen ye kelen ye diɲɛ kɔnɔ Mali ni Senegal anw de ka devise ye kelen un peuple un but une foi wa Keba ni Senegal i min bɛ ka da e k'i tulo ma daba nin a bɛ fɔ i b'a fɔ ko Sunjata fasa de bɛ ka da n'u ka i min bɛ ka da e k'i tulo ma da fɛ dɔrɔn ma nin i b'a dɔn ko nin dugu bɛɛ lajɛlen tun ye kelen ye donc min an b'i kɔ mɔgɔw ye olu y'o fɔ ka kɛ n'o investiture ye Alpha Umar Konare démocratie tile la ale de kɛra jamanakuntigi fɔlɔ ye Mali bolo ɲɛsin min ma k'a ta k'a sigi a sigi don n'o bɛnna juin kalo tile 8 ma san 1992 ani 92 Alpha ye min fɔ Badalabugu palais de la culture kɔnɔna na diɲɛ bɛɛ lajɛlen ɲɛna o de kuma filɛ nin ye Keba ala kumabaw a ko bi a bɛ Ala fo ka Ala barikada maa minnu bɛ yen n'olu joli di n'a bɛ f'olu ma ko martyrs ani dugawu minnu kɛra an ka maakɔrɔw fɛ ani fana ko min ye bi diɲɛ bɛɛ lajɛlen ka na Mali ka na nin kɛnɛ in kan Alpha ko ale ye école karamɔgɔ kɔrɔ ale ni gwadumuso dɔ o den ye ko bi Mali jamana o ka danaya ta ka da ale kan ko ye danaya belebeleba ye ko wa ko min ye ka Mali ka senkura d'a ma ka ninkura fiyɛ a la ko ale labɛnnen don o baara kama baara min a bɛna kɛ a diinɛ n'a ŋaniya la danaya la ka kɛ ni maaw ye min kɛ ko waati minnu daminɛtɔ filɛ na an ka jamana kɔnɔ k'o kan ka kɛ nisɔndiya ye o kan ka kɛ jigisigi ye ka kɛ ni an ka jamana ale tariku min n'o bɛ lakali diɲɛ bɛɛ lajɛlen fɛ ko nin yɔrɔ in na k'a b'a fɛ ka mɔgɔw fo n'o ye an teri jamanaw ye maa minnu bɛ yen n'u y'an dɛmɛ n'u ka dɛmɛ suguya bɛɛ lajɛlen ye yaasa bidon in ka se ka kɛ Mali kɔnɔ ko wa fana k'a b'a fɛ fana ka waleyaw fɛ waleya minnu n'a b'o ta k'o ɲɛsin jamanakuntigiw ma ale ni minisiri minnu nana kɛnɛ in kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la maaw ni diɲɛ seleke naani maa minnu filɛ nin n'olu nana ka na u sigi nin kɛnɛ in kan bi bonya ani karama kɔnɔna na yaasa Mali a ka se k'a ka maliya kɛ ko an ka badenya an ka teriya n'an ka bolo ni ɲɔgɔn kɔnɔ min bɛ diɲɛ kɔnɔ fan bɛɛ lajɛlen fɛ ko ka kɛ n'o ye k'a bɛ foli ta ka ɲɛsin u ma ko Mali k'a bɛna nin ko in min kɛlen filɛ nin ye bi n'o ye juin kalo tile 8 ye k'a na to an kɔnɔ ko bi don in ko don lankolon tɛ k'a bɛ ta don na don minnu n'olu bɛ jate Mali ale ka san 100 tɛmɛnenw kɛlɛw kɔnɔna na
ko an faw anan bembaw kulu ye jamana in tutige ka bila sira tilennen kan ko bi ko sira tilennen ta ko kura ko ka se ka o baara kɛ ka kɛ ni jamanadenw ka laɲini ye yaasa an ka bɔ dugu kɔnɔna na an ka bɔ dusukasi kɔnɔna na an ka bɔ dɛnkɛrɛfɛ kɔnɔna na ka ko bɛɛ lajɛlen to ala ma k'an bolo fila d'an sen an ka b'o la o de la ko ale jamanakuntigi alifa ale b'a dɔn k'a fɔ maliyɛnw y'u joli dili min kɛ marisi kalo san 1991 ko ka fara min ye olu yɛrɛ wulikajɔ ni taamaba minnu kɛ jamana in kɔnɔ yan ni mouvement démocratique yɛrɛ y'o kɛ ko n'i y'o adamadenw ka huɲan lajɛ Bamako dugu ni Mali dugu kɔnɔna na ko k'a lajɛ k'a fɔ ko kɛlɛ minnu kɛra kɛlɛ belebele minnu kɛra ni san 23 laban in kɔnɔna na ko san 23 ko maa minnu su bɔr'o la ko bi don in ye o don ni sara ye sara min don fana ko maa kelen tɛ se k'i disi gosi n'a ye k'a fɔ k'i ta don ko o de kama ale yɛrɛ b'a dɔn k'a fɔ tasibila kan ka kɛ tasibila min ani miirijigi min n'o kan k'a to jamana bɛɛ lajɛlen k'a dɔn k'a fɔ ko a kan ka falen taabolo kan ka falen ko kɛcogo kan ka falen ko ale ta fan fɛ wa ale min ni danaya dara ale kan k'ale b'a dɔn k'a fɔ ko bi ko tɛ ko maliyɛnw kɔni bɛɛ lajɛlen sigilen n'a kan k'a fɔ ko u bɛ fɛ ka lafiya sɔrɔ u bɛ fɛ ka kɛ i n'a fɔ diɲɛ dugu tɔw ko o de la ale min ye jamanakuntigi ye bi a ka se a ka dɔnniya n'a ka kow bɛɛ lajɛlen a n'o fara ɲɔgɔn kan k'a sɔrɔ a ma kɛ ni kurutu ni namara ni janfan ye ko wa fana ko a b'a yira bɛɛ la k'a fɔ ko minnu bɛ yen bi ni maaw n'o b'u nin kan o yɛlɛmaw ko bɛɛ lajɛlen bɛna olu kɛ ɲɔgɔn fɛ ko yaasa kuma ni waleya ka taa ɲɔgɔn fɛ ko a b'a da bɛɛ tulo kan ko jamana ko ale ye jamanakuntigi ye nka ale tɛ jamana maa minnu ye jamana tutigɛbaw ale tɛ u ye ko tutigɛbaw minnu y'o baara kɛ yaasa jamana ka se ka se nin yɔrɔ in na politiki sira fɛ ani sira bɛɛ lajɛlen fɛ Mali ka se k'a ka yɛrɛma hɔrɔnya sɔrɔ k'a bɛ bonyamasegi ko olu ye ko ale ye maliden ye maliden min ni o ye bɛ malidenw caman cɛla n'o welela bi ale kɔni a man kɔrɔ ni bɛɛ ye nka bɛɛ lajɛlen kɔni ka ɲɛmaa ye ale ye wa ko a mago bɛ bɛɛ la fa ba den kɔrɔ min ye balimamuso ye ko bɛɛ lajɛlen k'a dɔn k'a fɔ k'u kan k'u bolo di ɲɔgɔn ma ko yaasa min ye Mali a b'a fɛ ka taga sira kura minnu sigi sen kan ko ka se ka o sigi alifa ka kuma kɔnɔna na a ko Mali k'a b'a dɔn ko se bɛ an ye an ka jamanadenw k'an bɛ se ka ko caman kɛ an bɛ se ka ko caman kun k'o de la bi maliyɛnw yɛrɛ sɔnna ka se ka u ka fɔnkɔ ɲɔgɔnkaw k'olu bila kɛrɛfɛ an ka seko n'an ka dɔnko n'an ka tarikuw ani an ka dɔfɛw k'an y'olu bɛɛ lajɛlen kɛ ko baaraba min kɛra yaasa ka se ka o ko in sigi sen kan kabini san bayirika k'o baara in k'o kan k'a to bi maaw ka se ka ɲɔgɔn faamu k'o de la ko ka kɛɲɛ ni maaw ka wulikajɔ ye bɛɛ lajɛlen kelen na ani jama ta faralen ɲɔgɔn kan k'o kan ka an sɔn hakili la an ka sira kura ta a ko a ka kuma kɔnɔna na fana ko Mali ko ale yɛrɛ ko se min b'a ye kɔrɔlen cɛsiri minnu tun bɛ a ye ko ani Mali yɛrɛ kun sera ka baaraba minnu kɛ ka se ka cɛsiri ni kan bɛ kɛ an ka jamana kɔnɔ ko man kan dɛsɛ foyi la ko nka ko bi ko Mali jamana k'a mago bɛ min na ko bɛɛ lajɛlen k'i jɔ i jɔyɔrɔ la bɛɛ lajɛlen k'a dɔn k'a fɔ bi Mali kan ka calatigɛ jɛkulu minnu sigi bɛɛ ya hukumu kɔnɔna na k'olu kan ka bɛɛ damakɛɲɛ bɛɛ lajɛlen ye maa man ka bila maa sanfɛ sariya k'o bato min ye jamana ye o ka dɔn jamana ye min ye sariyaw ye olu ka damakɛɲɛ bɛɛ lajɛlen ye maa si kan'a fɔ i ka politiki ko i ka seko ni dɔnko ko k'i bɛna ko wɛrɛ falen o la ko bi ko u ka wulikajɔ teliman kan ka kɛ min ye bɛn ni kelenya basigi ni lafiya jamana yɛrɛ bɛɛ lajɛlen bɛ se ka kɛ cogo min na ko min yɛrɛ ye ko ye ni jamana yɛrɛ kan ka o kɛ bi k'o de k'a fɔ ko jamana kɔni a bɛ degun na degun ma ban nka bɛɛ lajɛlen mana fara ale Alifa Umaru Konare kan k'u bolo di ɲɔgɔn ma yaasa jamana bɛ se ka bila ko bɛɛ lajɛlen sanfɛ k'o de ka ɲi a ko ale kɔni bɛna i cɛsiri yaasa Mali sariya sunba kura min sigira sen kan san 1992 san ko yaasa o bɛ se ka kɛ cogo min ye fanga o ka fangaya ka se ka o sigi bɛɛ lajɛlen dama ka kaɲa bɛɛ y'a ni kanabila kow la min ye kunnafonidiw ye olu ka kɛ o kɛcogo la ko min ye bɛn ni kelenya ye ko olu fana na kɛ u taabolo ye sɔrɔ ka se ka yakubaya an ka jamana kɔnɔ kuma tɛ démocratie y'a to bɛɛ lajɛlen bɛ se k'i ka jago kɛ i yɛrɛ ye min ye kɛnyɛrɛye tigilamaw ye kelenna baarakɛlaw ale ni jɛrɛw ni fɛnw faralen ɲɔgɔn kan ka taa se bɛɛ y'a ni sariya kow bɛɛ lajɛlen ma sa k'olu bɛɛ lajɛlen kan ka kɛ cogo la min bɛ kɛ an ka seko ni an ka dɔnko ni an ka tabiyaw olu kan dunko juguya ni yurugu faso nafolo tiɲɛni min ye mara kamabɔli ye ko ka taa se ko wɛrɛw ma ko maa minnu bɛ yen n'olu ye fasodenw ye n'u ye baara kɛ ko olu ka lakodɔn ko diyagoya don ko min ye jamana ye a ka jɔ ko ɲuman a ka baara ka se ka kɛ ka ɲɛ ko fo dunko juguya ni yurugu ka kɛlɛ faso k'a kan ka kalifa maa la danaya bɛ maa min kan maa min ye laadiri ye
maa min b'a yɛrɛ minɛ yaasa jamana ka se ka taa ɲɛ ko o kɔni o danganiya bɛ ale la k'a dɔn k'a fɔ Mali ale ye jamana min a bɛ se k'o kɛ ko n'i y'a jateminɛ kabini san 1960 san ko an ka jamana ko a yɛrɛ ko farafinna ka kelenya kama ko a labɛnnen don k'a ka jamana yɛrɛ bɛɛ lajɛlen di yaasa farafinna ka se ka kelenya kɛ ko waleya in ko ale yɛrɛ dumunen don kan ko wa fana k'a b'a dɔn k'o bɛ se ka kɛ ko ale yɛrɛ b'a dɔn bi maliyɛnw ye danaya min d'ale kan san 5 nata in na ko san 5 baara o kan ka kɛ ni timinadiya ye o kan ka kɛ jɛlenya ye k'o de la k'a b'a fɔ mɔgɔw ɲɛna ale ka baara bɛna kɛ min ye o ye bɛɛ lajɛlen ka se ka fara ɲɔgɔn kan maaw ka se k'u bolo di ɲɔgɔn ma maa si kana kɛ dɛnkɛrɛfɛ yiriwaliko ta na sira la jamana bɛɛ lajɛlen ka se ka taa sira kelen fɛ ko nin waati in na ko waati min don ko ye maliyɛnw yɛrɛ de kan ka sɔn k'a fɔ ko bɛn kelenya yaasa min ye sariyaw ye olu bɛ se ka bato cogo min ko an y'an bolonɔ don sɛbɛn min na n'o ye pacte national ye n'o tɛgɛnɔ bilara avril kalo tile 11 ko kan ka tali kɛ o la k'o pacte o tɛ se ka se sɔrɔ o tɛ se ka fɛn sɔrɔ fo k'a fɔ ko ka dɔ bila dɔ ɲɛ k'o ti ɲɛ ko nka a bɛ garisɛgɛ di jamana ma a ka se k'a ka démocratie baara kunfɔlɔw kɛ min ye jamanaden minnu bɛ jamana kɔrɔnfɛ yan fan fɛ olu fana ka dɔn k'a fɔ ko u kan ka se ka baara kɛ jamana bɛ se ka yiriwa cogo min bɛn ni kelenya kɔnɔna na ko fɛɛrɛ ni dabali na tigɛ yaasa min ye yiriwali baaraw ye kiirikow ta nasira fɛ o ka sigi sen kan jamana ka kelenya jamana ka taa ɲɛ jamana ka cɛfɔ ni kanbɛn maliyɛnw y'o baara mun daminɛ ko ale na dɔ fara o kan ko caman kɛra dɛ ko nka ko caman fana bɛ yen k'o kan ka kɛ o sira ninnu fɛ ko démocratie k'o tɛ se ka jɔ cogoya si la k'a sɔrɔ ko armée t'i bolo ko armée min bɛ se k'i jɔ a jɔyɔrɔ la ko armée min tɛna na jalaki o de la k'a b'a da an ka finitigiw tulo kan officiers ni sous-officiers ni caporaux ni soldats k'u bɛɛ lajɛlen k'u hakilina kɛ kelen ye ko ale n'u na baara kɛ ko n'Ala sɔnna n'an y'an bolo di ɲɔgɔn ma k'an bɛ armée sigi sen kan a bɛ fɔ min ma ko armée républicaine min ye bɛn ni kelenya ye o hukumu kɔnɔna na sariyaw olu ka bato maa kana fisaya ni maa ye ko min ye jamana ye ko a ka nafa a n'a ka taaɲɛ bɛ sɔrɔ o de la sariya k'o sigi k'o damakɛnya bɛɛ lajɛlen ye ko o min k'o kan ka kɛ jamana taabolo ye basigi ni lafiya jamanadenw ko n'Ala sɔnna ma don nataw la ale bɛna o kɛ a ko fana k'a bɛna premier ministre sigi premier ministre min ni maliden bɛɛ lajɛlen bɛna a bolo di ɲɔgɔn ma ka gouvernement sigi cɛw ni musow denmisɛnw ka mɔmɔ bɔ mɔ la k'olu bɛɛ lajɛlen don o kɔnɔna na yaasa baaraba minnu kalifara ale Alifa Umaru Konare la olu bɛ se ka sigi sen kan cogo min k'a ka o laɲini kɛ kun ye min ye bi yaasa fɛɛrɛ ni dabali ka sɔrɔ kalanko o ka ɲɛnabɔ démocratie yɛrɛ taalan ye mun ye o ye ka kalan kɛ kalan ɲɛnama ka kɛ jamanadenw kunna yaasa an bɛ se ka an ka siniɲɛsigi kɛ cogo min ko premier ministre ko baara min na d'a ma fana ko ani syndicat tigiw ani ekɔlidenw ko olu ka kuma min ye baara bolofarataw ye ale ni cakɛda jɛkulu ye ka taa se lafasa jɛkulu bɛɛ lajɛlen ma sa n'u b'a fɔ olu ma ko partenaires sociaux ko olu bɛɛ lajɛlen ale ni baɲumankɛtɔnw bɛɛ lajɛlen ko k'a lajɛ fɛɛrɛ ni dabali bɛ se ka sɔrɔ yiriwali kuntalajan baaraw la k'olu sigi ko sabula kalata ye jaabi min di o ye jaabi ye maaw kan ka bɛn ka u bolo di ɲɔgɔn ma ka politiki baaraw k'olu kɛ ka tila ka fana min faso jɔli k'o baara kɛ démocratie yɛrɛ ko o laɲinikunba ye o ye ko waati kura min daminɛtɔ filɛ an ka jamana na nin ye ale Alifa Umaru Konare a b'a dɔn k'a fɔ k'an bɛ degun kɔnɔna na nka min ye siran ye o man ka kɛ démocratie de b'a to jamana a b'a ka jamanaya baara kɛ k'i jɔ a jɔyɔrɔ la min ye république ye n'o ye jamana ye o ka baaraw o ka hakɛw ko maa man ka o kɛ ni namara ni yuruguyurugu ye ko sabula an ka jamanadenw u y'u nin di ko layidu minnu taara u ye ko olu na se ka kɛ k'a sɔrɔ ko an bɛ olu waleya kɔrɔw la ka olu kɛ ko nka ko k'a fɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛna sariya minnu bɛ yen u na bato min ye sariyaw minnu bɛ yen u na bila sen kan min ye jɛlenya baaraw ye ɲɔgɔn dɛmɛ baaraw ye kiiri baaraw ye ko nin si tɛna se ka kɛ dibidibi ni yuruguyurugu la ko sabula ko bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ko Mali ko an bɔra fanga min na sisan ko fanga ye min da jamanadenw kan ko bɛɛ b'a dɔn fana k'a fɔ ko min ye comité national de salut du peuple ye n'o ye CTSP n'Amadu Tumani Ture tun b'o kunna a n'a ka gouvernement n'o ɲɛmaaya tun bɛ Zumana Sako bolo k'olu bɔra ka baaraba minnu kɛ yaasa ka se ka ni kura fiyɛ an ka jamana na ko a b'olu fana fo yan min ye lieutenant colonel Amadu Tumani Ture k'a b'o fo k'o diinɛ n'a ŋaniya la k'o sera ka baara min kɛ k'a ye kalikan min ta n'o y'a ka sɔrɔdasi kalikan ye ko k'a fɔ ko bi ko ka démocratie ka nifiya fura la a ka hakiliyaw kɔnɔna na ko transition kalo 14 kɔnɔna na ko a ye nɔbɔ ko bi ko a b'a fo k'a waleɲuman dɔn ko k'a sɔrɔ gɛlɛya caman yera la dɛ degun caman yera la u y'u bolo di ɲɔgɔn ma ka se ka olu kɛ ɲɔgɔn fɛ k'a bɛ ATT fo a ka fasoden ɲumanya n'a ka waleya ɲuman na yaasa ka se ka nin ko ninnu kɛ nka sisan ko waati de sera sa min ye yɛlɛma ye ka se ka Mali
k'o bila sira kan ko ATT ko a sera k'o fana kɛ sira min ni o ye ka fanga di k'a sɔrɔ mugu ma ci marifa ma ci ko démocratie yɛrɛ taalanba ye o ye ko min ye ATT ye k'a bɔra ka leçon min di diɲɛ ma n'o o ye juin kalo tile 4 tɛmɛnen ye n'o o ye san 1992 ye k'a y'o kɛ palais de la culture kelen yɛrɛ de kɔnɔna ye ka kɛ ni jamana ale tun ye baara mun sigi sen kan sa n'o o tun ye transition fanga o ka baaraw kuncɛli ye ko b'a yira k'a fɔ ko maa min don ko sɔrɔdasi min don danayama min don hakilinama min don k'a b'a kuntilenna dɔn ko a tɛna na bɔ o kan k'a b'a ɲini ala fɛ k'a ka si jan ani kɛnɛya ko k'o kalifa Amadu Tumani Ture la ko min a n'a ka maa minnu jɛra k'a ka baara ninnu bɛɛ lajɛlen kɛ ɲɔgɔn fɛ ko wa fana k'a b'a dɔn ko n'an jɛra ko k'an bolo di ɲɔgɔn ma k'an bɛ se ka Mali démocratie Mali k'an bɛ se ka o sigi sen kan ko wa k'a dalen don a la fana k'a fɔ ko min ye Amadu Tumani Ture k'a na se ka kɛ cɛfɔ ni kan bɛɛ kɛbaa ye jamana kɔnɔnaw la koyi k'o baara kɔni ko a bɛ se k'o fɔ Alpha ko a bɛ bɛɛ lajɛlen wele maliden cɛman n'a musoman minnu bɛ kɔkan ani minnu bɛ kɔnɔna na k'u bolo di ɲɔgɔn ma ko waati sera sa an ka seko n'an ka dɔnko an k'olu fara ɲɔgɔn kan ka se ka jamana jɔ cɛ ni muso maliyɛn cɛ denmisɛn ni maabakɔrɔ ko k'a bɛɛ lajɛlen wele bi u kana ka kɛ ni démocratie tali n'o ye mars 91 ye o ye jamana bila hakilinaba minnu kɔnɔna na ka baara kɛ n'o ye baara min ye yɛrɛdi ɲɔgɔn bonya ka se maakɔrɔw ma ɲɔgɔn bonya ka se bangebaaw ma k'a bɛ bɛɛ wele o la an k'an bolo di ɲɔgɔn ma yɛlɛma min kɛlen filɛ nin ye maa si kana bila i kunna k'a fɔ ko fadenya yɛlɛma don ko o de la yan yɔrɔ in na a bɛ wele bila alimami Sila ma Amadu Ali Ɲagandu Baba Akib Aidara Demba Jalo Dirisa Traore Mamadu Maribaturu Jaabi Muntaka Tall Cɛwule Mamadu Konate ninnu de tun taara cɛbɔ la Alpha ɲɛ a ko k'a b'u bɛɛ wele u kana Alpha gagné deuxième tour de la koyi ani Cɛwule de taara Mamadu Cɛwule Konate a y'o de bati deuxième tour la wagati sini di mɔgɔw ko k'olu ti maa wele ka taa maa fɛ yen dɛ Muntaka de kɛra troisième ye i b'a dɔn ni troisième farala mɔgɔ min kan o ka jama bɛ caya nka Muntaka ko k'a ka tɔn d'o ma ko min ka di min ye o ka vote ye kɛba nin ye histoire de ye koyi géographie tɛ dɛ Alpha ka discours la a ye wele bila o candidat minnu ma se sɔrɔ olu bɛɛ de ma sa k'u kana u ka baara kɛ u diinɛ n'u ŋaniyaw la yaasa min ye jamana ye gɛlɛyaba minnu bɛ yen u bɛ se ka ban cogo min ko démocratie fanga min filɛ nin ye n'an bɛ don o kɔnɔna na ko a ka kan a kalanw ka kɛ a faamuyaliw ka kɛ ko an ka jamana ko a ye gɛlɛya caman sɔrɔ k'an ka jamana k'a kɛra banabaatɔ ye ko an ka jamana ko min ye ni kura k'o bɛ se ka fiyɛ a la ko Mali ye jamanaba min ye ko bɛɛ lajɛlen bɛ min dɔn ko bɛɛ b'a fɔ k'a fɔ an ka jamana yɛrɛ ko tariku an ka jamana yɛrɛ tariku dɔ b'a jira k'a fɔ ko Manden k'a bɛ ko Dagabalaji a bɛ lomo laban kan a tɛ dafiri fiyewu a ko n'Ala sɔnn'a ma ale kɔni bɛna na i jija cogoya suguya bɛɛ lajɛlen na gɛlɛyaw kɛra cogo o cogo min ye waatiw ye ka se ka olu i sinsin ka pan olu kunna a ko k'a dalen don a la k'a fɔ ko ni bɛɛ lajɛlen y'i ta nin bila kɛrɛfɛ ni bɛɛ lajɛlen y'a kɛ diinɛ ni ŋaniya ye ni bɛɛ lajɛlen jɛra n'a ye ka i bolo di ɲɔgɔn ma k'an bɛ se ka Mali sigi Mali min ni bɛɛ lajɛlen bɛna na baara k'a kɔnɔ ni diinɛ ni ŋaniya ye n'i ka faamuyali ye ko wa ko o Mali k'o tɛna kɛ fiyewu ka maliden foyi sigilen to kɛrɛfɛ k'o de la ko min ye maliden cɛman n'a musoman k'a b'u bɛɛ lajɛlen wele kurakuraya la u kana an ka se ka Mali jɔ Mali min bɛna farafinna kunna wolo u kana an ka Mali jɔ Mali min bɛ se ka diɲɛ yɛrɛ bɛɛ lajɛlen ka kɛ misali ɲuman ye a kɔnɔna na ko wa k'a dalen don a la ale bɛna na wulikajɔ suguya bɛɛ lajɛlen kɛ yaasa an ka se ka o Mali sigi k'a bɛ bɛɛ lajɛlen fo maa minnu nana kɛnɛ kan ka bɔ farafinna ni farajɛla k'a b'a bɛɛ lajɛlen fo nin ye Alpha Umaru Konare a ye laseli min kɛ n'an bɔra yen Menakakaw fɛ yen camion minnu taara ni donita minɛnw ye u segitɔ maa dɔw donn'u kɔnɔ ka na dɛ olu ko gɛlɛya bɛ yen olu nana Gawokaw fɛ yen u y'a jira k'a fɔ ko nin waati in na ko ga caman de bɛ Menaka n'a laminiw kɔnɔna na olu bɛɛ lajɛlen yɔrɔ bila wolomasiri tabaw ka ko hukumu kɔnɔna na chef d'état-major général de l'armée de terre n'o ye général de brigade Aruna Samake ale ye taama kɛ nin tubabukalo salen tile 25 ka taa se a tile 30 ma a taara min ye ka taa kɛnɛw lajɛ a bɛ fɔ min ma ko opération Maliko waleya in senfɛ sa ale ni su ani ɲɛmaaw caman tun bɛ ɲɔgɔn fɛ n'o ye colonel Isa Bagayogo ye chef de division renseignement de l'armée ka taa fara min ye Weleba Samake kan n'o bɛ pankurukow ɲɛnabɔ général Samake a n'a ka cɛdenw kɔni u wulila
min ye nɛgɛ kaɲɛ 17 Bamakɔ ya k'u kunda Tumutu kan u selen Tumutu sa u kunbɛra yen commandant de zone fɛ ni o ye commandant de zone colonel Seydou B Ɲagandu ye u tilalen kɔ o la sa kunbɛlu bɛɛ lajɛlen kɛlen u y'u kunda kan kɔnɔna kan min ye sɔrasiw ye u ye baaraw minnu kɛ waliya minnu bɛ senna an'u sera ka cɛsiri minnu kɛ u ka secteur 3 kɔnɔna na u y'olu bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔ o tɛmɛnen kɔ sa min ye sɔrasiw sigiyɔrɔ minnu bɛ Tɔnbukutu kɔnɔna na k'an kɔnɔnaw k'an baaraw bɛ kɛ cogo min finitigiw bɛ cogo min a n'olu bɛɛ lajɛlen ɲɔgɔn kɛ min ye général ye n'o ye Samake ye a y'a yira u la k'a fɔ ko nin waati in na u k'u bolo di ɲɔgɔn ma yaasa jamana ye danaya min d'u kan dɔ ka se ka fara o kan o wuladafɛla la sa ko u jɛra ka suntigɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ Tɔnbukutu ale kan kɔnɔna na o dugusajɛ u ye sira ta ka taa Gundamukaw fɛ yen Gundam min ye sɔrasiw ka sigiyɔrɔ min bɛ yen ka t'olu fana lajɛ baaraw kɛlen don olu bolo cogo min na wolomasiri tabaw olu bɛ baara minnu na ka taga lajɛ degun minnu b'u kan yɛlɛma min bɛ se ka don nin waati laban in na fana min ye chef d'état-major de l'armée de terre ye a y'a yira k'a fɔ ko a bɛna na waleya minnu kɛ nin ye o kɛkun ye sɔrasi minnu bɛ yen n'u bɛ baara kɛ jamana yɛrɛ kɔnɔna na u ka se ka fɛlaw fɔ fɛla minnu bɛ yen bi n'olu bɛ tali kɛ nin ko ninnu bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na o tɛmɛnen kɔfɛ fana a taara bɔ Tawudeni ale ni Tɔnbukutu yɛrɛ dugu kɔnɔna na maa mafalen minnu bɛ yen ale ni diinɛtigiw ni dugutigiw ale ni kabilatigiw a taara bɔ olu ye yanni a ka bɔ yen sa communautaire secteur 3 maaw ani olu tilara ka ɲɔgɔn ye tuguni a bɛ fɔ o ma ko réunion ba u y'o kɛ Tɔnbukutu kɔnɔna na yaasa ka se ka hakilina falenfalenw kurakuraya kimɛli bɛ se ka kɛ cogo min a ka wulikajɔ in senfɛ a y'a yira k'a fɔ k'a ye cɛw ye kɛlɛkɛcɛ minnu pɛrɛnnen don ka Mali k'ale kunna wolo min ye kɛlɛkɛcɛw ye u ye kuma caman fɔ a ye ale fana ye ladilikan caman d'u ma baara bɛ se ka kɛ cogo min ye sɔrasi sariyaw olu labatoli kɔnɔna na a y'a yir'u la fana k'u kana ɲinɛ u yɛrɛ kɔ dɛ u k'a bila u kunna k'a fɔ k'u bɛ kɛlɛkɛ daga de la nin waati in tɛ téléphone portable lajɛ waati ye nin tɛ taa tesan wagati ye u k'u ɲɛma jɔ k'u cɛsiri k'u ɲɛsin u ka baara ma jugu a bɛ fa bɛɛ lajɛlen fɛ kuma tɛ nin kɛlɛkɛlɛya in na général Samake a y'a yira opérateur secteur maaw fana na ko min ye laɲini minnu kɛra u fɛ a tɛ se ka olu dogo wa u ye baaraba minnu kɛ fana n'Ala sɔnna ma o na ɲɛfɔ ɲɛmaaw ye ko nin wulikajɔ in ni nin baara in kɛkun ye min ye sɔrasi minnu bɛ yen bi n'olu yɛrɛ bɛ kɛlɛdagaw kɔnɔna na ka se ka olu ka hakilinaw dɔn baaraba minnu bɛna se ka kɛ olu fɛ ka se ka olu dantigɛ u yɛrɛ k'a dɔn k'a fɔ ko ɲɛmaaw u sigilen tɛ Bamakɔ yan ten dɔrɔn u bɛ munumunu salo kɛ min ye chef d'état-major ye n'o ye Haruna Samake ye a ko a tɛna faamu ma koyi k'ale yɛrɛ tɛna sigi tuguni sabula min ye région tɔw ye a n'olu bɛɛ lajɛlen don a senkɔrɔ wa n'Ala ma farati ko Tumutu u k'u sigi n'a ye ale bɛ se ka bali ka cu cɛla ye dɛ keba o ma nɔgɔn dɛ n'i kɛra ɲɛmɔgɔ ye e sigilen don Bamakɔ anw bɛ k'a lɛrɛku tigɛ Segu ye Tamara n'a mɔkɛ ta ye an bɛ segin ka na Bamakɔ ka un brigade de recherche maaw n'o ye sous-lieutenant Alassane Keita ye olu bɔra ka Pakistanais dɔ kisi bingalikɛla dɔ olu ka waleya ma waleya in kɛra Bakɔ Jikɔrɔni golf la commune 5nan kɔnɔna na maa min yɛrɛ bɛ yen ni ale yɛrɛ tun bɛ Bamaci n'ale tun bɛ maaw bolo maa minnu y'a minɛ u sera k'a bɔ olu bolo k'a sɔrɔ fosi ma kɛ a la u y'a yira k'a fɔ ko nin juguya wale kɛwale in k'o de ka ca bi Bamakɔ kɔnɔna na u b'i minɛ k'a dɔn k'a fɔ ko wari b'i bolo k'i dɛndɛn ka t'i datugu i dala ka datugu k'a fɔ k'i k'i ka maaw wele u kana wari sara kamalen min filɛ nin n'ale ye Pakistan ka ye sa ale kɔni tun ye tile damadɔni kɛ ninnu bolo koyi min ye sɔrasi dɔw ye olu de sɔmi nana janya k'a fɔ ko nin so in datugulen don kuma bɛ k'a sɔrɔ so in kumani a mɔgɔw bɛ bɔ maaw b'u ye min ye kɛrɛfɛ maaw ye olu yɛrɛ ko k'olu yɛrɛ sɔmina k'a dɔn k'a fɔ ko nin yɔrɔ in k'a bɛ ka kɛ kabakoma yɔrɔ y'u bolo o de la gendarme kun fɔlɔw olu taara zole da yɔrɔ in na nka o y'a sɔrɔ maa ninnu kun kɛlen don ka kɛrɛnkɛdaw bɛɛ sɔ a koyi u ma se ka don o la sa u ye ɲininkali kɛ k'a dɔn k'a fɔ ko ja Pakistanais dɔ de bɛ so in kɔnɔna ye ani maa minnu kɛlen don k'a minɛ wali u ko sa ko min ye sefa wari $81,000 k'a k'o di ko yaasa a ka se ka bila mars kalo tile 24 gendarme olu jiginna ye u ko y'a yira k'a fɔ ko u segilen kɔ o de la sa sous-lieutenant Keita a y'a fɔ a ka cɛdenw ɲɛna dɛ a ye maramafɛn kura minnu nana d'an ma dɛ a ye t'o da so in koko la dɛ a k'a lajɛ a ko yɛrɛ bɛ cogo di keba ni minɛn t'i bolo i se ka baara kɛ o kɛlen u sera ka so in k'a dɛndɛn fo ka taa don a kɔnɔna na nka maa min tun bɛ yen n'o tun bɛ o kun minɛnen u sera ka o sɔrɔ u y'a yira k'a fɔ ko maa minnu yɛrɛ kun kɛlen don k'a minɛ k'olu kɔni bɛ ka ɲini hali bi sabula u sɔmi janyana de u ye 5 don fiɲɛ na
nga min ye commandant ye a y'a yira k'a fɔ k'a n'a ka maaw ko wulikajɔ bɛ senna u bolo hali bi sigida 5nan kɔnɔna na Williams Dambele ale y'a yira k'a fɔ ko min ye dugudenw ye sa k'u b'a ɲini u fɛ u k'u hakili to u yɛrɛ la waleya caman bɛ ka kɛ nin waati na wari kama maaw k'u yɛrɛ kɔlɔsi n'o tɛ ko a ko ma nɔgɔn yaasa sa ni ko kɛra i ɲɛna i ma ko min faamu ni ko kɛlen don i kɛlen k'a dɔn ko min kɛlen don ka kɛ degun ye nɛgɛjuru sira 80 02 11 14 i ka o wele yaasa ka se ka finitigiw ka olu labɔ a kalama an bɛ segin ka taa Alifa Umaru Konare fɛ yen ale ka sɔrɔdasi dɔ n'o ye Usumani Sise ye u y'ale bila san 10 kaso la wa a bɛ baara fana kɛ koyi waleya in ko a kɛra cogo di min ye Sisekɛ ye ale tun bɛ Alifa Umaru Konare fɛ yen baara la Titibugu Kaporal Usumani Sise ko min ye a ka sɔrɔdasi kalekan kɔni ko a y'o janfa koyi sabula ale tun y'a lajɛ ka se ka don a tun bɛ Alifa fɛ yen baara la maa minnu tun bɛ yen sa n'a n'olu bɛ baara la ɲɔgɔn fɛ u taatɔ yɔrɔ dɔw la k'a y'i dɛn ka kelen ka magasin dɔ tile bɔ a kun a y'o tile min bɔ nin ye a tilala ka n'o tile in k'o de ta tuguni k'a fɔ k'a b'o kɛ ka baara kɛ koyi o baara kɛli de la sa a taara bɔ magasin kɔnɔna na k'a dɔn k'a fɔ maa min bɛ yen n'o tun b'ale sanfɛ dɔɔnin a ye tile kelen bɔ o ka tile la a b'a dɔn k'a fɔ min bɛ magasin in kɔnɔ a kɛlen ka o tile bɔ a ye wari ta sefa wari 5,000,000 o talen kɔfɛ a ye tasuma kɛ yɔrɔ la tasuma kɛlen o m'a bɔ koyi a ye fɛɛrɛw ɲini cɛ bolo minɛnw a bɛ fɛ min ka coron a ka fɔ min nɔ don a y'o o bolola minɛnw de cɛ sa ka to o fili ye i b'a dɔn k'a fɔ ni gendarmew wulila sɛgɛsɛgɛli fɛ ni maa y'i bolo da fɛn na a bɛ dɔn e bolo nɔ tora fɛnw na u y'ale minɛ kiiri kɛnɛ kan u y'a yira k'a fɔ k'u taara sɔrɔ a ka samarakɔrɔw a ka minɛnkɔrɔw min ye télévision min yɛrɛ tun bɛ yen sa ni maaw kun n'o kun bɛ yen olu bɛɛ lajɛlen ko wa ko kamalen a kɛlen k'a ka waleya cɛjugu kɛ tuma min a ɲɛna ko min bɛna nɔ minɛ o ma nɔ minɛ koyi sɛgɛsɛgɛliw nana gun ale yɛrɛ de la sa u y'a yira k'a fɔ kiiri kɛnɛ kan ko tiɲɛ na a y'i jɔ a jɔyɔrɔ la a y'a yira k'a fɔ ko waleya in ale nɔ don nka maa min tun b'ale sanfɛ ale tun bɛ fɛ o ka gɛn ka bɔ baara la de ale tun bɛ fɛ ka tɔgɔ jugu de ta ka ɲɛsin o ma kiiri kɛlen k'a lamɛn u y'a yira k'a fɔ ko min ye maa in ye n'o ye Kaporal Usumani Sise k'a tun bɛ baara la Alifa ka so kɔnɔ Titibugukaw fɛ yen ko waleya ninnu bɛɛ lajɛlen kɛra san 2021 cour d'appel y'a yira k'a fɔ ko Usumani ko a ye min kɛ nin ye ko nin tɛ waleya ye nin tɛ sɔrɔdasi kɛcogo ye nin tɛ maliyɛn yɛrɛ tɛ sɔn nin ma e bɛ jamanakuntigi kɔrɔ fɛ yen e ye intendant ye i tun b'a fɛ cogoya sugu bɛɛ lajɛlen na sa min ye Alu Dumuya ye o de tɔgɔ ka tiɲɛ ka tile ta o kun ka se ka taa minɛnw suɲɛ ko o ko u taara wolo nin de la u taalen Selengekaw fɛ yen u y'a yira k'a fɔ ko min ye sakamɛrɛ kɔni b'a bolo sa a kɔni kun y'o de ta ka waleya ninnu bɛɛ lajɛlen kɛ o kɔnɔna na o tɛmɛnen kɔfɛ sa bureau in a y'o dayɛlɛ ka 5,000,000 ta ka sɔrɔ ka tasuma bila a tɔ la o de la ɲininkaliw nana gun a la min na kiiri kɛnɛ kan ko nana jɔ a la u y'a yira k'a fɔ ko wari o kɔni o y'an kɔn yɔrɔ ma ala kana an sise kiiri n'o ye cour d'appel ye ko k'a bila san 10 kaso la o san 10 kaso a b'a la wa a bɛ baara fana kɛ ko kɔni u y'o de kɛ ka ɲɛsin a ma nin waati in na an ka kibaruya laban bi sɔgɔmada in na Segu ka maa 70 olu bɔra Laginɛkaw fɛ yen ko sabula k'u donna Laginɛkaw fɛ yen k'a sɔrɔ sɛbɛn t'u bolo wɔlɔfɔ min ye Guinéenw ye o kɔni u lasegi ko yaasa min ye jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ sɛbɛnw ye u ka olu dafa u bɛ se cogo min na ka segin ka taga Laginɛkaw fɛ yen sɔgɔmada in na an ye kibaruya minnu sɔrɔ o ye nin ye n'Ala sɔnna ma wula fɛ an nana kura wɛrɛw ɲini o b'a sɔrɔ investisseur kɛra Basiru Jomayi Fayi n'a ye kuma min fɔ an na dɔn ɲini o la an yɛrɛ ka maa minnu fana bɛ kɛnɛ kan fana n'olu ye kibaruya minnu sɔrɔ an n'olu lajɛ ka tila ka dɔ da aw tulo kan sɔgɔmada in na ta an b'o bila ka bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn a k'an bɛ nɛgɛ kanɲɛ 18 n'Ala n'a kira sɔnna a ma.